Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abone o aw ni sɔgɔma aw sira hɛrɛ la ala ka tile hɛrɛ caya. An sira hɛrɛ la ala ka tile hɛrɛ caya. Bi ye dimanche ye ala ka kɛ dimanche dumanba ye ne ni aw bɛɛ bolo. Baasi tɛ sɔgɔma joona nin na n bɔra ni ala tɔgɔ dɔ ye ka na di aw ma. Baara tɔgɔ min ni kamana ganna i ka ɲɛnamaya kɔnɔ ni kamana ganna a filɛ fɛngɛ in dimine dɔɔni. Ni kamana ganna i ka ɲɛnamaya kɔnɔ fo ka taa se yɔrɔ la i yɛrɛ jigi tigɛra i ka ɲɛnamaya ma a kana kuma kɛ fila. A ye sin dɔrɔn a ye wuli dɔrɔn a b'a dusu suma a bɛ ninnu baara ka kɛ filɛ. Ni fɛn min bɔra la inshallah o tɛ bali ne na o si la. Walima maa min bɛ tubabu jamana na a bɛ papiyew fɛ k'u dilan papiyew tɛ ɲɛ sɔrɔ la tuma si ni baaraba in faamaw b'i kanu k'i ka i mana don yɔrɔ o yɔrɔ i kanu bɛ hali i juguw b'i dɛmɛ i ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen na. N b'a yira la k'a fɔ ko nin ala tɔgɔ in k'i to a kan jugu t'i ma kɛlɛ t'i ma wa woyoba t'i ma i ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa nɔgɔma i bɛ jago de kɛra i ko bɛ ja maaw ye u b'i kanu u bɛ sanni kɛ i fɛ u bɛ hɛrɛ k'i ye i bɛ baara kɛra maa fɛ i ka baara da i ka cakɛda la maaw b'i bonya u b'i kanu wa i ka di bɛɛ ye denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan. Muhiba don daraja don karama de don wa nafolo yɛrɛ don nafolo tɔgɔ yɛrɛ lakika de don. Wa n'i y'a mɛn ko ɲɛnamaya k'a gɛlɛyara mangoya de b'a la ni ma ka di ka ban dɔrɔn i ka ko bɛɛ ka nɔgɔ. Wa ni ala tɔgɔ k'i to a kan i juguw yɛrɛ b'i dɛmɛ i ka ɲɛnamaya dilanni na jango i ɲu. Ɲɛna bɛ don a baara o kɛcogo la n b'a ɲini aw fɛ a ye bɔ ka abonné dɛ aw abonné tɛ depuis kalo joli a yɛrɛ yɛlɛga filɛ combien de abonnés de bɛ o tɛ maa fari foni ko ye. A ye abonné n'aw abonné n'a kana ɲina fiyewu ka yɛlɛ dɔrɔn ka to ka ala tɔgɔ ta ka taga ka ɲina ka abonné o t'a ɲuman ye an ka diya ɲɔgɔn na o de ka ɲi. Aw ye abonné n'aw abonné na ka ban a kana ɲina a bɛ notification digi like sur les notifications walasa ni fɛn o fɛn bilara hali n'aw connecté tɛ n'aw connecté la dɔrɔn a bɛɛ bɛ jigin a ka page kan. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ a ye partage kɛ n ka abonné kelen bɛ yen a jijalen don dɛ n'i taara Facebook kan yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ a kɛlen bɛ ka vidéo ninnu partager walasa bɛɛ ka se ka ko nin découvrir aw yɛrɛ bɛ mun de kɔnɔ na ayiwa a kana n fari faga dɛ n'a ye n fari faga ayiwa ne ɲɛna an bɛɛ ka perdi b'u la a y'a partager a dabɔra de ko bɛɛ lajɛlen ka lafiya ko kɔnɔ wa fɛn fɛn ni ne t'a dafalen dira yan a ti daga n k'a dafan di a bɛɛ b'u kalama sinon n'a yɛlɛla ka n ka ala tɔgɔw filɛ a bɛɛ dafalen dilen de don dɔw yɛrɛ ko est ce que nin kɛbaga tɛ fatɔ ye wa ayi fa tɛ ne na o a fɔra ala kiraw yɛrɛ ma k'u fatɔw fa tɛ na ko n b'a dɔn n bɛ ka min kɛ voilà ni minnu b'a baara u ka baara minnu sigalen don ara a ye lafiya fasi maa ma jagoya ayiwa n y'a fɔ aw ɲɛna fana n ko groupe bɛ n bolo groupe fila Facebook bɛ yen subhanallah yafa ma WhatsApp bɛ yen groupe privé b'an bolo WhatsApp kan ani Telegram fana sanfɛ o yɔrɔ ninnu na an kɛlen bɛ ka gundo dɔw de di gundo min tɛ se ka di diɲɛ bɛɛ ma ni min bɛ fɛ ka nafa n'o nafa fana ye i bɛ se k'an sɔrɔ yen tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye darisi 1120 o t'a bannen ye dɛ kalo o kalo 460 bɛ sara n'o bɛ mɔgɔ min bɛ fɛ ka don o la ala sɔnna ma n'an tilara an bɛna numéro bila numéro min n'a y'a ta a bɛ se k'an wele k'an sɔrɔ walima a bɛ taa an ka WhatsApp kan k'an sɔrɔ a bɛ vocaliw bila an bɛna ka na o jaabi ni baara bɛ kɛ cogo jumɛn a bɛna sɔli nin de sɛbɛn Allahumma sɔli ala sayidina Muhammadin rafi'u darajati wa dudu a b'a sɛbɛn siɲɛ 313 warafa annahu makanan aliyan a b'a sɛbɛn siɲɛ 313 wa ala a'da'i kullihim nasiran a b'o fana sɛbɛn 313 aj'ailalu shambagashun a b'o fana sɛbɛn siɲɛ 313 a bɛna sɔrɔ sisan ka kati min sɛbɛn ta a b'a ka laɲiniw don a kɔnɔ a b'a kɛ nasi ye a bɛ misku ale ni za'afurana parfum dɔw bɛ yen u b'a fɔ za'afurana a b'ale ɲini ka balala ani kɛfura ani timitimini a bɛ to k'ale mun a bɛ to k'a wuridi a bɛ sɔli ni wuridi 1782 a bɛna warafa n'aw yɛrɛ wuridi 1782 wa ala a'da'i kullihim nasiran a b'o fana wuridi 1782 a b'a bɛɛ kɛ ten don bɛɛ tile 7 ni fɛn min bɔra la a bɛ n'a ye a saraka ye tamaro le ye inshallah assalamu alaikum